An filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye juillet kalo ale tile 17 ye bi ye san 2024 keba don bɛɛ n'a dugusajɛkan don. Amara an b'i fo, aw sira an ɲɛna la ilaha illallah la. Ashura ala ka dugaw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ale ashura in an bɛna n'an da don a kuma na bi sɔgɔmada in na ko ni ala sɔnna a ma sini a fɔra ko ka wari sarali min kɛ ka bolo bɔ a la, bolodonbolo bɔ a la, ko a lancement bɛ kɛ sini, a bɛ daminɛ ni Bamakɔ de fɔlɔ ye. Fɛn minnu ni fɛn minnu b'a la, politiw ka contravention o b'a la, wolosɛbɛnko b'a la, ani impôt sara. A ma se tugun an ka wuli ka taa aranjanw jɔ han k'a bɛ se ka sara ni ala sɔnna a ma sini. Anw yɛrɛ ka minisiri n'o ye kunnafonidi minisiri ye, ale bɛna o kurumbo karili kɛ ko a kun fɔlɔ bɛna daminɛ Bamakɔ de la. Conseil des ministres la kunungo u y'o kuma fɔ. Ale conseil des ministres kelen na kunu u ye sous-préfet caman u ye jɔyɔrɔ di olu ma. Min ye CMDT PDG ye Nango Danbɛlɛ u ye ale nɔrɔ bila ni jarakɛ dɔ ye Mamadu Musafa Jara Kulukoroka don. Minisiri min yɛrɛ bɛ sɛnɛko kunna u y'o fana bɔ a nɔ na ka Daniel Kelema Simon Kelema bila o nɔ na. Ale min yɛrɛ tun bɛ baara kɛ a so yɛrɛ naga kɔrɔ ka kɛ ni sɛnɛkɛkow ye. Samiya ni ɲɛma falen. Samiya b'a 12 fili la, ɲɛmaw bɛ falen. Samiya ɲɛmaw bɛ falen. Modibo Traoré ale de kɛra minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o secrétaire général ye nin waati in na. Modibo yɛrɛ a bɛ Dakarikaw fɛ Convergence baara la, nka Dakar yɛrɛ a t'o kɔnɔna na, a bɛ Tchad waati min na jɔyɔrɔ in dira a ma. San 10 a y'o de kɛ kɔ kan baara la. Modibo ye maa min ye baara kɛ animateur de jeunesse yaw kɛ an ka jamana kɔnɔ yan k'a daminɛ duguma fo sanfɛ. Maison de jeunes directeur a y'o kɛ. Minisiri min kɔni bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka ko kunna a b'o dɔn fo k'o dɔnkala kari. Wele bilara ale de ma sa ko ale kana bila Amadu Jara Yaliku ye nɔ na. An na tila k'an da don nin na sisan. Bankasikaw fɛ yen jɛkulu dɔ ye wulikajɔ kɛ ka Bamanciwale kɛbagaw ka wulikajɔ dɔ k'o bali. Baaraba min bɛ sen na n'o o ye siraba ye n'o b'a fɔ ma ko route nationale 27 président yɛrɛ ye min fɔ o kɛnɛ kan an na o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ minnu b'an bolo an n'o olu bɛn nɛgɛmɔ conseil des ministres ale y'an ka sɔgɔmada in na saraba ye. Sara min ni sara b'a yɛrɛ la koyi. Sarama sara. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Minnu fana bɛ yen n'u b'u ka baaraw bila. An bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Laliyaba k'e bɛ k'anw suit wa? Ayiwa o ɲɛna kosɛbɛ. I ni ɲɔgɔn ko caman. Segukaw k'an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Amara i bolo yɛlɛma. Fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu ye u ka baaraw bila ka u sigi k'an kɔnɔ. Ashura in ale don hukumu kɔnɔna na sa an bɛ foli ni tanu ni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. An da bɛna tila ka don o kibaruyaw la sisan. Amara sigi n yɛrɛ ma sɔn n bolo tɛ ala fɛ dɛ. Ni bi ma to maa min kɔnɔ sini tɛ t'i kɔnɔ dɛ. N bolo bila n k'i sɔn o tɛ maa ɲumanya ye. Miiri o bi yɛlɛ kuntala janya. Tiɲɛ na fanga nana tile fɛ. Fanga ni t'a dɔn i b'i tulon k'a la.
ti sɔn cɛ k'i to i ka diya la ka sin ka on sɔn kɔma ne m'a fɔ a ye ko ne ti nome yan ne ti nome dɛ n ti nome n ti eli cɛw anw ka ɲa a ye n t'a dusukasi kun sa pɛtipɛtinin ninnu dɔw ka taa baarakɛyɔrɔ la ka t'i mafiɲɛya fu la ten k'u ye kalan kɛ u kalannen don u yɛrɛ ka kuma k'u ils sont cultivés anw ma sɛnɛ olu sɛnɛnen don kɛba jɛnatigɛ ye nin ye dɛ e yɛrɛ ka kuma tɛ n'i taara minisiriso la n'i ye photo caman lajɛ i n'a dɔn k'a fɔ ko i nana cogo min i bɛ taa o cogoya kelen fana na don dɔ la kunu minisiri min bɛ yen ni o ye secrétaire général du gouvernement ye Jawara kɛ ale taara Jabaranin na ka taa kibaruya di n'o ye décret ye décret min bɛ tali kɛ minisiriw sigili décret o yɛlɛmali la yɛlɛmali min n'o ɲɛsinna minisiri min bɛ sɛnɛko ma sɛnɛko minisiri ni o ye Lansana Dembele ye u ye ale bɔ gouvernement la ka jɔyɔrɔ k'o di maa min ma sa o ye Daniel Simeon Kelema ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ minisiriso in dɔn sɛnɛkɛyɔrɔ minisiriso in u bɛɛ ye baara k'a kɔnɔ minisiri yɛrɛ tun ye directeur ye o a ko kɔnɔna na o donc maa minnu fana nana bila a nɔ na nin ye nka i b'a dɔn min kɛra Daniel ale tun ye minisiriso secrétaire général ye Lansana nomera o y'ale bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ bila a nɔ na président ye Daniel ta ka t'o bila a kɔrɔ sɛnɛ conseiller la sisan Lansana bɔra Daniel nana don ne ko est-ce que ni mɔgɔ min taara kɛ aso ka conseiller ye o sira man sɔrɔ ministériya la a mɔgɔ ka ca sa dɛ Babinu o y'a ye mine cɛ in tɔgɔ di domaine o kun y'a ka conseiller ye jɔnni wɛrɛ bɛ yen tuguni a bɛ saba bɔ dɛ minnu bɔra kuluba ka na nin y'a duurunan de ye c'est que sanfɛla in n'a ye fɛn dɔ bɛ sɔrɔ yen nka sɔgɔmada in na ne tɛ nin si nɔfɛ nin si tɛ ne intéressé sɔgɔmada in na minisiri n'o ye sɛnɛ minisiri ye ale wulila k'u ma fɔ maa ye sabula Mali kɔnɔ ni minisiriw wulila i tɛ kun mɛn gouvernement kɔni t'a fɔ ko an y'a wuli nin kun na nka ni e mɔgɔ min b'a domaine dɔn i bɛ jateminɛw kɛ i bɛ kow fara ɲɔgɔn kan kibaruyaw dɔ an y'o sɔrɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ban waati jamanakuntigi ale ye wele bila Office du Niger PDG ma n'o ye Badara Sajaja ye Alu Traoré k'a ka na ka wele bila Sinɛ yɛrɛ ma n'o ye Lansana Dembele k'a fana ka na Kuluba président y'u wele a masɔnna maa minnu bɛ sɛnɛko kunna u kumana tiɲɛ na Ala bɛ tiɲɛ de fɛ dɛ fɛn ma fɔ anw ye a ko kan nka an y'a mɛn an y'a vérifier ko in kuma in ɲɔgɔn ye in kɛra nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko ma taa sikɔlɔtɔmɔ ko kuma kɔni fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko barabati ka feere ko kuma ma fɔ ye min fɔra samiya taabolo de fɔra sɛnɛ kɛcogo de fɔra engrais ko kuma de fɔra an bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔ cogo de kuma de fɔra kɛnɛ in kan ye hali ni maa min kun tɛ yen Office du Niger directeur kura ale ye baara ta marisi tɛmɛnen a bilara maa min nɔ o ye Anpe ye waati laban ninnu na bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko nɔgɔko kuma cayalen don n'i ye misali ta c'est vrai que président ye Office du Niger directeur n'o ye Badara Alu Traoré k'o wele ka ministre wele o ka kuma kɔfɛ fɛn ma fɔ maa ye an y'o faamu nka o waati yanni o ɲɔgɔnye in ka kɛ Sikasokaw fɛ yen nɔgɔ min ni jamana ye musaka don a la ko k'a di sɛnɛkɛlaw ma sɔngɔnda nɔgɔ na o bɔrɛ 400
ani muga ani wolonfila u taara yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔna na Sikasokaw fɛ Madina sugu la Medine. Sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'o minɛ polisiw ye baara kɛ tile 3 ka taa n'o papier ye procureur fɛ yen Sikaso tribunal u taara n'a ye k'a fɔ ko bon nin waleya in de kɛra an nana n'a ye DNCC mɔgɔw yɛrɛ minnu bɛ Sikaso kɔnɔna na Fofana n'a ka mɔgɔw olu welela k'u ɲininka u dalakanw na a b'a dɔn min kɛra kuma bɛɛ lajɛlen lamɛnnen tribunal mɔgɔw ko fɛn min nana cɛ min na k'a ka taa ko yan'a ka kiiri don cɛ. Sikaso kɛlen a ɲɔgɔnko yɛrɛ Kucala nka Kucala cɛ tun ye mun kɛ ale m'a bɔ a bɔrɔ kɔnɔ dɛ ale y'a feere k'a to engrais subventionné bɔrɔ kɔnɔ o minɛna yɔrɔ min Kucala procureur Kuyate ye mandat d'a kan ale ye mandat d'a kan mais an bɛ taa Sikaso dɛ n ye procureur wele kunu a ko n bɛ yɔrɔ jumɛn ko n bɛ Bamakɔ ko n ka na Sikaso kun min don an bɛ taa ɲɛɲini Sikaso dɛ non parce que a ko n'o y'a sɔrɔ n kun bɛ Sikaso n ka taa a ka bureau la mais ni n bɛ Bamako ale ka baara t'a permettre a ka a ɲɛfɔ n ɲɛna o de tɛmɛna n'a cɛ téléphone na kun min na cɛ taara so a ko k'a tɛ se k'a fɔ n ɲɛna téléphone na nka anw fana bɛ taa Sikaso an bɛ taa k'a ko ɲɛɲini ka na kibaruya di mɔgɔw ma nɔgɔko in Salon sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ye mankan ci nɔgɔko la kɔɔri feerelaw ka wari juru hali sini u tɛ k'a sɔrɔ kɔsa in na Nango Danbele bɔra bɛɛ b'a dɔn ko samiya bɛ retard la bɛɛ b'a dɔn ko kow kɛcogo man ɲɛ sɛnɛkɛlaw bɛ ko tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ɲɛna baara bɛ ka kɛ cogo min u y'o de fɔ ale ye munumunu salo kɛ k'a bɛ se ka rattraper a nana ka bɔ mission na kuna sini bi kunu u y'ale fana wuli ale yɛrɛ ni sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛna ba minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u ma deli ka bɛn CMDT PDG an'u ma deli ka bɛn fiyewu wa aw yɛrɛ tun bɛ ka mun miiri u kun na an yɛrɛ kuman'u caman fɛ a y'aw ka baara kɛ n'a bɛ ka kɛ jamana de ye a y'a lajɛ jamanakuntigi kuntilenna ye min ye a ka hamina ye min ye min b'a bolo k'a fɛ dénonceliw a y'olu kɛ o y'aw ka hakɛ ye fɛn min tɛ bɛn a b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna nin bɛ ka kɛ a tɛ ka se an ma o y'aw jo de ye mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ bali o la jamana in kɔnɔ yan a bɛ ka k'i la a bɛ ka digi la i sigilen i ma kunne foyi tɛ ka k'i la de PDG ale wulila ja anw tɛ min kalama Asimi ma ye dɛ keba ala anw ka taali Asimi maaw bila k'a bɛɛ vérifier an dara min kɛ Segu rapportu kɛlen don a la sɛnɛ taabolo kura kan ka kɛ Segu misali in de ye président b'o de nɔfɛ anw de tɛ se ka kɛ an b'an sigi maaw ka malo min ye san 100 san 50 k'u ka magasin kɔnɔ u b'o bɔ ka n'o d'anw ma an bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'olu kunbɛn f'u yɛrɛ b'a fɔ ko chantier la malo k'a bɛ bugun anw foro b'anw bolo ji b'anw bolo dugukolo b'anw bolo an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ wari min bɛ don sɛnɛ na n'a donna la hali min tɛ farafinna an bɛ se k'a balo a ta dɔrɔn wewayanko pɔ yanni ka se bɛ k'a ka so ma k'a ta yen fo kangaba a bɛɛ lɛ wa ba b'a bɛɛ la a taara sibi a ye mun lakɔlɔsi dugukolo bɛ cogo di a mago tɛ fɛn caman na o mais munna a tɛ baara mun bɛ don a la munna a tɛ don a la Mali man k'i sigi ka samiya kɔnɔ yɛrɛ san kalo 12 anw kan ka se ka baara kɛ ne m'a fɔ aw ɲɛna o don wa n ko min kabakoya bɛ ne na an bɛ nin bɛɛ la supɔmɛ tɛ se ka sɔrɔ san kalo 12 Mali la karɔti tɛ se ka sɔrɔ betarafu tɛ se ka sɔrɔ jaba tɛ se ka sɔrɔ pomme de terre tɛ se ka sɔrɔ ku tɛ se ka sɔrɔ mais jamana b'an kɛrɛfɛ o bɛ sɔrɔ olu la san n'i bɛna ka bɔ ni mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ na n'i bɛna ka bɔ Burkina frontière la san kalo 12 i bɛ tomati ni fɛn feerela ninnu ye Burkina côté la yɛrɛma kɔnɔ Kurisira même chose olu bɛ ji tɔn yɔrɔw de dilan fɛn t'olu fɛ yen ba t'olu fɛ yen o ba tɛ Burkina fan si olu bɛ ji de tɔn
ka ji tɔnhɔrɔ de dilan san kalo 12 nakɔfɛnw b'u bolo mais jiba anw fɛ yan mun b'an bali ka baara kɛ munna sɛnɛ wari tɛ se sɛnɛkɛla ma munna sɛnɛ nafa tɛ se sɛnɛkɛla ma munna sɛnɛkɛla min bɛ yen ni a bɛ baara kɛ ka tila k'a ɲini k'a fɔ k'a bɛ dɔ feere munna olu fɛn min bɛ di olu ma a bɛ kumaniya u ma an ka jamana kɔnɔ parce que kuma in ye nin yɔrɔ de ye an ka segu sɛnɛkɛla ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen o don ko an kumalen sɛnɛko kan a ko Tarawele ko ɲɛmɔgɔ de tɛ yen ne ko cogo di ko ko nin bɛɛ bɛ kɛ k'olu bɛ nin bɛɛ fɔ ko ɲɛmɔgɔ de tɛ décision ta sinon n'i ye mɔgɔ ci n'a tɛ ka bɔ i ka sira fɛ i bɛ wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko fɛn dunna angɛrɛ la segu a ka bon hakili ma wa sɔɔni segu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ minnu dɔn angɛrɛ kɔnɔ o kun minnu tɛgɛ ko ka bɔ a la koyi ka taa ɲini kɔ kan DPA ni jajɛba ninnu u kun bɛ fɛ k'olu ɲɛ ko yɛrɛ ka kɛlɛw wuli k'u jɔ u kama han aw kana a don a la u ka bɛn tiɲɛ ma kɛ a bɛ da an ka fasodenw minnu ma fana a b'olu fana bolo bɔ a la o tuma président ka 3 principes nafa ye mun ye an ka nafa jumɛn b'a la sisan ne yɛrɛ bɛna na ɲɛmɔgɔw ɲininka o de la o sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka nafa jumɛn de bɛ ka sɔrɔ u ka fɛn nafa min bɛ d'u ma u bɛ ka mun de sɔrɔ a la de nin ko ninnu bɛɛ min bɛ sen na dɛ san 2 rapport président y'o de bɛ k'o de baara wa a ma ban han Daniel min natɔ filɛ nin ye mission min bɛna d'a ma ni maa min bɛ taa foro la taa foro la dɛ ministre tɛna kɛ bureau la ministre nalen tɛ nin ye dɛ directive min dira ma a b'a dɔn an kɔni bɛ ɲɛmaaw fo parce que ko caman bɛ yen an b'a fɔ a bɛ k'an ɲɛna k'u tɛ ka baara k'a la mais n'an bɛ ka nɔ ye an k'u ka wale ɲuman fana dɔn u ye o kɛlen o de kɛra ministère de la jeunesse et des sports la aigle ka tagali la Afrique du Sud a fɔra ko denmisɛnninw bɛ bɔ yan sibiri u ma bɔ yan sibiri a fɔra k'u bɛ bɔ yan kari u ma bɔ yan kari fo kari match yɛrɛ mardi ye u bɔra yan lundi ka taa se heure 5 yanni dulatan cɛ jɔnni y'a kɛ secrétaire général du ministère de la jeunesse et des sports gestion dira ale de ma a y'a marché di jɔnni ma munna denmisɛnninw ma avion sɔrɔ a wagati la mun y'a ko gɛlɛya ja président bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ anw kun bɛ ka an disi gosi yan ko fɛn tɛ ka bɔ a ko la ja u ye yaliku ye boyi cɛ bɛrɛ tɛ ka kɛ mini min bɛ ka kɛ an k'an jija koyi n'a seri ma don min sɔn dɛ parce que ni ɲɛmɔgɔ ko sisan k'u bɛ bɔ ka nin ko ninnu ɲɛfɔ cɛ ma nɔ minɛ ko parce que ko aigle ka match dɔrɔn ko wɛrɛw caman bɛ yen e jamana jɔyɔrɔ de bɛ e bolo e tɛ se ka i tilen fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ fɔ ka baara kɛ cɛ o ka gɛlɛn dɛ ne bɛ na i fɛ yen i bɛ ne tulokɔrɔla kuma duman fɔ n ye fɛn tɛ ne bolo i bɛ ne lamɛn ten kiba bɛ na kiba b'a fɔ ko ouais vraiment le monsieur là il nous emmerde faut qu'on trouve une solution i b'o dɛmɛ parce que wari b'o kun anw ka ministère de sport bɛ wari min dun wari min bɛ dun yen ne tɛ mɔgɔ bila ka fɛn wɛrɛ kɛ dɛ a y'a daminɛ dɔrɔn cɛ min bɛ yen n tɔgɔma nali ni sisan cɛ a k'aw sigi dɔrɔn a ka cérémonie calculer an k'a kɛ ala organiser ka kɛ 2 millions a y'a calculer dɔrɔn a y'aw sigi aw k'a calculer dɔrɔn an k'a kɛ 2 millions cérémonie ministre min bɛ yen sisan kan tɛ tɔw ma dɛ min bɛ yen sisan a k'a calculer ala aw kana aigle ka voyage ni fɛnw a y'olu bɛɛ to yen ministre yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye nin n ka cérémonie nin ye a table wɛrɛ n'a perpendiculaire n'a rectiligne n'a fɛnw a y'u fara ɲɔgɔn kan a k'u calculer ni maaw dar'i la danaya baara kɛ i ka i tilen hali ni mɔgɔ m'i dɛmɛ walahi ala b'i dɛmɛ ne tilen k'o de fɔ a ɲɛna maa min wolola tiɲɛ fɔ kama o tɛ sa bololankolonya la mali bɛɛ dalen aw la k'aw ko ko aw k'an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔ e yɛrɛ k'a lajɛ ka taa avion marché ta k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min yɛrɛ tɛ avion ko yɛrɛ kɔnɔna na agence t'a bolo fɛn t'a bolo billet t'a bolo a tɛ mɔgɔ dɔn ka wari minɛ ka tila ka taa sous-traiter mɔgɔ wɛrɛw fɛ ka t'olu ɲini tuguni ka mɔgɔ wɛrɛw ɲini pour que ka se ka taa denmisɛnninw tora yɔliyɔli la yan o bɛ se ka maa mun ka da simitile la n'o kɛra an yɛrɛ b'a fɔ n ka simite baara la o maa mun b'olu sugu kɛ an ka jamana na o kɔrɔ ko olu yɛrɛ c'est pourquoi ne bɛ to ka n dɛn ni ministre n ko aw est-ce que aw tɛ kasoden kura nataw ye
parce que cɛ mɛ ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ o duguma aw tɛ k'a dɔn lui il veut pas que an ka bɛrɛ de t'an bolo bɛɛ bɛ kule la bi ko wari mais wari min bɛ ta ka da aw ma a y'a don a donda fɛ e m'a ye sisan a fɔra ko premier ministre ka mission ka dɔgɔya parce que ni premier ministre don jama ka ca président tɛ se ka na fɔ monsieur le premier ministre dɔ bɔ jama la mais a bɛ se ka fɔ monsieur le premier ministre e ka nin to yen an bɛ karisa bila ka taa komi jama caman t'o nɔfɛ e bɛ se ka minnu kɛ i b'olu kɛ yan bon nin ministre vraiment nin ka d'aw ye mais an tɛ se ka nin kɛ fɛn caman de bɛ yen minnu dogolen don mɔgɔw la mais a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'u bɛ ka bila kɛrɛfɛ dɛ kunun ta balila an bɛɛ la dɛ ala ko tiɲɛ parce que ministère de l'agriculture wulili anw yɛrɛ kɔni n'a ye baara laban min kɛ miirina min tun b'a la taabolo min tun b'a la nka angɛrɛ ko man ɲi dɛ i ɲɛ bɛ dɔ sigilen na kɛrɛfɛ a bɛ angɛrɛ feere a bɛ se ka taa kuluba i ɲinama dɛ munna a bɛ se ka taa kuluba parce que kuluba bɛ se ka mɔgɔ ci ka t'u ɲininka ka na n'a rapport ye o de a bɛ se ka taa kuluba ministre min wulila an k'a ka kumakan lamɛn a ye min fɔ sɛnɛko la an ka jamana a cɛmancɛ jiri de ye sɛnɛ c'est vrai an b'a fɔ ko fɛn wɛrɛw bɛ yen dɛ n b'a dɔn k'a fɔ sécurité ko ba de don courant ko fɛn ba de don n'an ma basigi sɔrɔ fu de don o de sababu la fɛn o fɛn bɛ kɛ k'o bɛ taa basigi sira fɛ an y'o de bila ɲɛfɛ k'a fɔ baara bɛ kɛ o de ka fɔlɔ n'an basigira maintenant an ka sɛnɛkɛyɔrɔ an bɛ cogo kɛ pour que basigi fana bɛ se ka na olu kɔnɔ mɔgɔw ka se ka t'u ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ pour que k'an balo i y'a lajɛ mali kɔnɔ an ka budget caman kun bɛ taa agriculture la fɔlɔ a nana se yɔrɔ dɔ la malabo an ka ɲɛmɔgɔw de bɛnna kan k'a fɔ budget la n'i y'a tila a kɛmɛ sigi o kɛmɛ sigi bɛɛ k'i jija tan o ka don sɛnɛ na parce que u y'a jateminɛ an ka yiriwali a dulonlen bɛ sɛnɛ de la ni min tɛ bagan marala ye o ye sɛnɛkɛla ye walima i b'a sɔrɔ a bɛ jiri baara kɛ walima a bɛ jɛgɛ baara kɛ bon nin baara minnu filɛ nin ye n'an ye ninnu bila kɔfɛ an ka yiriwali kɔni tɔ k'a jɛ de don u bɛnn'o ka malabo o sariya taara bɛɛ y'i ta kɛ min bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ a bɛ se ka taa dɔw y'a kɛ u b'a di nɔgɔ la dɔw y'a kɛ u bɛ minɛnw san ka di u ka mɔgɔw ma dɔw y'a kɛ u bɛ yɔrɔ labɛn ka di u ma dɔw y'a kɛ u bɛ siraw yɛrɛ labɛn dɔw bɛ magasin yɛrɛ jɔ pour que u ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bila a kɔnɔ cogo min a ka ca sira min n'i bɛ se ka sɛnɛkɛla dɛmɛ mais i yɛrɛ b'a dɔn i ka jamana réalité ye min ye i b'i ka ko kɛ k'a daminɛ mali kɔni ye a ɲɛsin nɔgɔko de ma c'est pourquoi an sera yɔrɔ dɔ la an ko an ka hakili jagabɔ n'an bɛ se ka fɛn wɛrɛw don a senkɔrɔ min ni nɔgɔko tɛ kelen ye nka an ka baara nin caman taara nafolo bɛ don yɔrɔ labɛnni na k'a kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye min ni basigi b'a kan i bɛ se ka ji don ka ji bɔ hɛrɛ la walima ji kɔni contrôle dɔ b'i bolo o baara minnu kɛra nin ye o de na kalifa ofisiw ni agence ninnu bi o yɔrɔw de tɔbɔtɔ walasa mɔgɔw ka se k'u ka dunkafa sɔrɔ en même temps u ka se ka kɛ maa ye minnu bɛ se k'u ka ɲɛnɛmaya ka kɔrɔ di a ma bon o la pour que o baara ka ɲɛ sɔrɔ fɔ ofisi ɲɛmɔgɔw ani minnu bɛ baara kɛ wuladaw kɔnɔ an ka sɛnɛkɛyɔrɔw la f'olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka sigi k'a lajɛ e ka gɛlɛya ye jumɛn ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo di pour que k'a lawuli donc agriculture contractuelle ni a bɛɛ nin de ye hukumu kɔnɔ n'a kɛra ten an bɛ min ɲini a ka ca la o bɛ se ka sɔrɔ bon bɛnkan de kan ka kɛ acteurs ni ɲɔgɔn cɛ minnu b'a sɛnɛ olu b'a fɔ an b'a fɛ ka sɛnɛ ka nin hakɛ in bɔ minnu b'a san olu b'a fɔ an b'a fɛ ka nin hakɛ in de san wa an bɛ bɛn a prix la fana n'a kɛra a b'a san joli n'an bɛn n'o kan wagati jumɛn i b'a fɛ k'a sɔrɔ donc an b'an ka sɛnɛ yɛrɛ bolo da ka bɛn sugu bɛ fɛn minnu ɲini kan ani sannikɛlaw ani bayɛlɛmakɛlaw b'a fɛ k'a sɔrɔ cogo min na an b'an ka kɛw labɛn ka bɛn o ma wa papier bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ sariya ye bɛɛ bɛ se ka min tɔbɔtɔ n'a kɛra ten maa si tɛ kunfɛ baara kɛ wa an b'an bolo di ɲɔgɔn ma fana ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que a fɔra an ka sɛnɛ kɛ ka sɔrɔ kɛ ka se hakɛ min na walasa dunkafa bɛ sabati bɛɛ hakilila bɛ kɛ kelen ye mɔgɔw ɲuman na n'an bɛɛ bɛ kurun kelen kɔnɔ n'an bɛɛ hakilila ye kelen a bɛ ɲɛnabɔ mais ni dɔ b'a ɲini k'a kɛ dɔ b'a ɲini k'a cɛ a ka ca la cɛnni de da bɛ bonya o la donc a dilanlen don min kama o ye nin ye hali prix a bɛ se ka basigi don o la quoi parce que souvent i b'i ka fɛn sara e yɛrɛ depuis b'a da la i bɛ ka jɔrɔ a bɛna bɛn sanga ma wa a tɛna bɛn a ma wa
mina samba sɔrɔ an tɛna samba sɔrɔ o kuma fasugu ninnu bɛ b'i bolo min kan ka kɛ pour que i ka qualité fana sɔrɔ i b'i dɛmɛ pour que i ka se ka se o yɔrɔ la bon baara o baara a n'a nafa a n'a bonyaw don a baara o baara a n'a kɛcogo don a n'a sariyaw fana don o de sababu la nin tile 2 nin kɔnɔ an ye aw fara ɲɔgɔn kan walasa a ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka anw dɛmɛ an hakilila ye ni min ye a bɛ se ka waleya cogo di gɛlɛya minnu b'a la a k'olu lajɛ ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan walasa a ko bɛ se ka kɛ ko sabatilen ye a kana kɛ jango an ye ɲɔgɔn ye comme Mali kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ye ka ca an bɛ atelier kɛ c'est pourquoi n y'a f'u ɲɛna ne bɛ na n b'a fɛ ka to yan fo n k'a jaabi dɔn a bɛna mun kan n'o kɛra fɛnɛ an bɛ tila ka na ɲɔgɔn ye an b'a waleya cogo di an kana na mɔgɔw bila kuma caman na c'est pourquoi n bɛ to yan a b'a jija k'a lakurun pour que tile 2 nin kɔnɔ jaabi min bɛ bɔ a la ne k'o jaabi sɔrɔ n ka taa n'o ye n kunkolo la Bamakɔ. ayiwa nin tun ye sɛnɛ minisiri kɔrɔ ye Lasine Danbele Segukaw fɛ yen baara min kun kɛra a taara ɲɛfɔli minnu kɛ yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min n'an bɔra o kɔnɔ sa an b'a jira k'a fɔ ko min ye Asura ye ale ɲɛnɛmayara sɔrɔ Mali fan caman fɛ dugawu ni bateau kɛra a ko la n'i ye Asura ta k'a lajɛ ale tɛ silamɛ diinɛ dɔrɔn ye sabula jɔn minɛ don kɔrɔfuraniw bɛ kɛ a la saga se ale dunni seli don sankura daminɛ don ko caman de bɛ Asura la an yɛrɛ ka laadala siraw nataw la Usmani Sherif Marani Hayidara ale denkɛ ale ye Asura ɲɛnɛmayaliw wajulu kɛ Ahmed Tidiane Hayidara n'u b'a wele ko Sherif an ka jɛ k'ale lamɛn. Usmani Marani Hayidara denkɛ Ala k'i sɔn sini kɛnɛya la Ala ka san 200 fara Amin Hayidara. أيها الإسلام والسكر هرلا يا ربي لك أولي هرلا آمين أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن ثم استهل ذكري قائل ثم استهل ذكري قائل ثم استهل ذكري قائل ثم استهل ذكري قائل ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة قال يروه الله أكبر من غير أنجما نمي وسابو حقل تريه الله أكبر من لك لله أني تمتولا من زونا الله أكبر من غير أن يركلوي أن يولدون الله أكبر كو عبسرا أي شيء مينغلا الله أكبر ونما مينغلا kasara jena I seke nga do ko ja setigu ka setigi bey ko ya alay الله أكبر shahida الله أكبر ayiwa an bɛ hakɛto ɲini ka aw fɛ sabula min ye video in ye ale kɔni kuma bɛ ka tigɛ n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 kunnafoni kɛnɛ kan an na segin ka na Asura an bɛ dugawu kɛ sa bato minnu kɛra Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ hini kɛra hali labanko ɲuman Ala k'a di an ni aw bɛɛ lajɛlen ma dugu min bɛ yen n'o ye Kumudu ye Kumudu ale bɛ Bankas mara la bin taara kɛ olu kɔni ka bamaci wale kɛbaa dɔw fɛ dugudenw yɛrɛ sa olu ye jɛkulu min sigi sen kan sa o wuli ka jɔ kɛ ka maa ninnu kɔni bali cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na maa ni ma to waleya in senfɛ nka butigi dɔ kɔni bɛ u y'o da kari k'a jira k'a fɔ ko kabini juma min ye sɛnɛkɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u sɛgɛnnen don nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ sabula u ka maa dɔw fara k'u to sɛnɛ kɔnɔna na Kombola an ka dukaw olu fɛ yen Sege ale commune kɔnɔna na
nin bingale ni waleya minnu bɛ sen na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye dugudenw ye olu yɛrɛ b'a fɛ sa k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka u jɔ u jɔyɔrɔ la u y'a ye k'a fɔ lakanako kɔni kun fɔlɔ u yɛrɛ na se ka dɔ kɛ yaasa fanga yanni o bɛna tuma min na o k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye baara kɛ baara min bɛ yen n'o o ye sirabada ye sa jamanakuntigi ale tun bɛ o kɛnɛ kan kunungo colonel Asimi Goïta tun bɛ premier ministre n'o ye Sogɛli ye ka taa fara CNT ɲɛmaa kan Maliki Jaw ministrew caman tun bɛ ale ni jamana calatigɛ jɛkulu ka taa fara maire lakaw ka olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sira in yɛrɛ a tɔgɔ ye ko route nationale 27 k'a daminɛ Grand Hôtel o da la sa ni maa min bɛ fɛ k'a yɔrɔ dɔn travaux kɔrɔ ka taa sa fo Kulukoro sira la baara in kan ka tali ko la kilomɛtiri 9 o de ye goudron in ye ministre ale ni ɲɛmaaw ni faamaw bɛɛ lajɛlen sigilen tuma min ye Mariam Jalo ye n'ale bɛ Jirelakaw ka sigi la commune sabanan maire ye ale ye foli ni bonya tamaseki kɛ ka se jamanakuntigi ma ministre min yɛrɛ bɛ n'o ye Madina ye ale fana ye foli kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma baara minnu bɛ sen na premier ministre ko gouvernement bilalen don baara minnu na nin waati ninnu na sa ka se ka o da jamanakuntigi ale tulo kan u y'a yira sa k'a fɔ ko sira min dilantɔ kɔni filɛ nin ye k'a sira nafa ka bon kosɛbɛ sɔrɔko ta nasira fɛ sira in k'u kun ye a kɛ Madina ka fɔ la taali ni segili ye baarajigi waatiw la yaasa maaw bɛ se ka na cogo min nka u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko bi ko sira in nafa ka bon o bɛɛ lajɛlen ye k'a dilan k'a ɲɛ yaasa maaw bɛ se ka tɛmɛ a kan cogo min na ko laɲini ye o ye minisiri ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye nin sira in ta k'a lajɛ k'a wari bɛ taa kasabi bɛ taa yɛrɛ se fo sefa wari miliyari 33 ma 33 in kɔnɔna sa u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye badi ye ni ale Banque Ouest Africaine de Développement ye ale ye min di o ye miliyari 29 ye Mali gouvernement yɛrɛ ka wari dilen o ye miliyari 3 ye a ko la ko nin baara in bɛ ka kɛ o ko hukumu de kɔnɔna na Mali a ye juru ta banque in fɛ yaasa ka se ka siraba in dilan ministre y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baara in ye a bɛna fara baara caman ka jamana in kɔnɔna na san 2023 ka na se san 2024 ma jamanakuntigi yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka minnu sigi sen kan kɛnɛ ka ɲi Asimi Goïta a yɛrɛ laseli kɛ ka kɛ ni siraba in dilanni ye ani siraba in nafa ye ani a bɛna min yɛlɛma jamana kɔnɔna na an ka jɛ ka jamanakuntigi ale lamɛn baaraw kuncɛlen o sira ka bonya ka fɛrɛ bɔ o baara min bɛ ka kɛ nin o bɛ ka kɛ jamanadenw ka laɲini hukumu kɔnɔna la sabula da kan a b'a to an ka jamanadenw ka tagasegin o bɛ nɔgɔya a b'a to sirakan kasara caman bɛ b'o la a b'a to fana an ka jamana bɛ yiriwa sabula da kan minnu bɛ kɛ sira kan taxibolilaw b'a la transporteurs b'a la minnu fana bɛ jɛ ko kɛ olu bɛɛ b'a la a bɛ na ni jamana fana ka taaɲɛ yiriwali a b'o fana ko fɔ o tɛmɛnen kɔ n bɛ welekan bila jamanadenw ma bɛɛ b'a dɔn ni ko sira dilan a tɛ taa degun kɔ mais an bɛɛ b'a dɔn nin sira in ka degun b'a kan embouteillage ko la o y'a to tuma dɔ la heure bɛ falen mobili ka tɛmɛ waati la donc an b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka an dɛmɛ nin baara la mun b'a to nin baara bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna cogo min na lafiya kɔnɔna na a bɛ ka kulu de ka lafiya kama olu ka kisili kama n b'a ɲini minisiri fana fɛ a ka janto layidu mun taara nin baara kɛli kama k'a ban waati dɔ kɔnɔna la mun b'a to a kana kɛ degunba ye jamanadenw ma n bɛ foli bila minisiri la ale min ka wuli ka jɔ y'a to an na jɛɲɔgɔn n'o y'a to an se ka bi sɔrɔ ka foli bila jamanadenw bɛɛ la ala ka jamana basi ala ka jamanadenw kari. Bamakɔ kunu ko baara in kan ka kalo 36 o de kɛ minisiri ka fɔ la k'olu kɔni na to baara in dira maa min ma olu kɛrɛfɛ sa ka se k'a lakɔlɔsi kunun ko conseil de ministre ale kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ jamanakuntigi Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ ka taa fara ministre fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan baaraw daminɛlen sa ministre min bɛ sɔrɔko kunna n'o ye conseil ministre Sanu ye o ko baaraba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi ni o bolofara sabanan bɛ sen na o bɛ bɛn sa dingɛw bɔli ma ko o kɔni baara ko u b'o o larawulili la
yasa musaka min kan ka don o la o laɲini ni baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ni baara kan ka di maa minnu ma a y'a yira k'a fɔ sa ko ni ye baaraba minnu filɛ nin n'o kan ka kɛ bamakɔ kɔnɔna na ka kɛ ni ɲamancɛw ye yɔrɔ furaw ni lajɛyaliw ye ani ka dingɛw bɔ ye ko o baara bɛna to sa ko bamakɔ kɔni bɛna falen kosɛbɛ maaw n'u bolominɛw ko olu fana bɛ se ka lakisi cogo min na sanji natɔ in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min ye bamakɔ ye ale sigi cogo n'a kɛcogo ani baara minnu kan ka se ka k'a kɔnɔna don nataw la u kɔni ye maa sugandi ka baara in don o ma u bɛ se ka baara in kɛ cogo min na ka ɲɛ musaka min bɛna don a la sa o ye miliyari 1,136,000 2,031 o de bɛna di baara in kan ka bɛn kalo 36 ma ka fan bɛɛ lajɛlen dilan conseil des ministres ale ye jɔyɔrɔ di maaw ma jɔyɔrɔ minnu ni olu bɛɛ lajɛlen fɔlɔ bɛ tali kɛ maa min na sa o ye sous-préfet ye sous-préfet minnu sa ni jɔyɔrɔ dira olu ma sa o ye arrondissement de Ikadewaten ye o dira maa min ma sa o ye adjudant chef major Ablaye Kanté sous-préfet arrondissement de Abango adjudant chef de police Badra Alou Diallo sous-préfet arrondissement de Al-Mahmoud, adjudant-chef Lopo Kone, sous-préfet arrondissement de Anangarous, lieutenant Sadio Diallo, sous-préfet arrondissement de Djaba, adjudant-chef Kali Sinayogo, sous-préfet arrondissement de Oumlazam, adjudant-chef Suleiman Kone, sous-préfet arrondissement de Tanagounit, adjudant-chef Suleiman Soumaïla Doumbia, sous-préfet arrondissement de Achamour, adjudant-chef Moussa Z Kamara, sous-préfet arrondissement de Erkalakat, adjudant-chef Mohamed Ag Assaleh, sous-préfet arrondissement de Tichit, adjudant-chef Salim Traoré, sous-préfet arrondissement de Tamalet, adjudant-chef major Yakouba Samake, adjudant-chef major Kader Konate, sous-préfet arrondissement de Tissalaten, adjudant-chef Yakouba Samake, sous-préfet arrondissement de Tandriat, adjudant-chef de police Ousmane Damele, sous-préfet arrondissement de Agacharanan, lieutenant Siaka Traoré, sous-préfet arrondissement de Atalay Sahelen, sous-lieutenant Moumin Toé, sous-préfet arrondissement de Tissuaket, adjudant-chef Lassina Traoré, sous-préfet arrondissement de Ifokala 40, adjudant-chef Mahamadou Kone, sous-préfet arrondissement de Isgarat, sous-lieutenant Ousmane Mamadou Djakite, sous-préfet arrondissement de Aïgana, adjudant-chef Chekna Kamara, Moribo Chekna Kamara, sous-préfet arrondissement de Initina, adjudant-chef Mohamed Diara, sous-préfet arrondissement de Tingeret, adjudant-chef Mamadou Kamara, sous-préfet arrondissement de Gouroumera, Pierre Kodjo, attaché d'administration à Alei, sous-préfet arrondissement de Djoura, adjudant-chef major Bilal Agbay, sous-préfet arrondissement de Gogi, sous-lieutenant Abdraman Abouakrin, sous-préfet arrondissement de Kore Karakore, M. Armand Moncourt Keita, attaché d'administration à Alei, sous-préfet arrondissement de Balia, Oumar Traoré, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Galé, Abdul Karim Diallo, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Madina, Madame Djeneba Filani, attachée, sous-préfet arrondissement de Kourounou Kotoye, Bakari Djakite, elle est attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Makono, Oye Ablaye Bambaye, attaché d'administration, allez, sous-préfet arrondissement de Kobri, Madame Nafisa Amadou Touré, attaché d'administration, allez, sous-préfet arrondissement de Ngolobougou, M. Boubacar Bala Koulibaly, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Dondougou, Madame Agiba Issoufi, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Senou, M. Sedou Traoré, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Marakakungo, Ndo Adama Dumbo, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Nangola, Madame Moussokoro Djakite, attachée d'administration, sous-préfet arrondissement de Nyantila, Chaka Sangare, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Djébé,
Madame Lydia Dambélé, secrétaire d'administration. Sous-préfet arrondissement de Boulal, adjudant-chef Mourou Ousmane Aghama, sous-préfet arrondissement de Koronga, adjudant-chef major Djagarija Magasuba, sous-préfet arrondissement de Dinga, Adama Djabate, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Boudjigire, adjudant-chef Mamadou Bagayogo, sous-préfet arrondissement de Madina Garo, adjudant sous-lieutenant Jamal Ould Saki, sous-préfet arrondissement de Gumbu, adjudant-chef Sori Ibrahima Fadiga, sous-préfet arrondissement de Kelea, Madame Fatmata Nyankira Bolozogola, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Zantebougou, M. Seydou Berté, administrateur du travail de la sécurité sociale, sous-préfet arrondissement de Faragwara, Andara Nyoraina Dekeba. Nous, Kamisogo, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Meridjala, Amadou Sidibé, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Farako, Sidi Sissé, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Nangalasso, Bourema Fomba, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Nchongi, Salif Kane, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Touségela, Madame Fatmata Traoré, attachée d'administration, sous-préfet arrondissement de Sanankoro Djitoumou, Madame Sanata Dambélé, attachée d'administration, sous-préfet arrondissement de Kourouba, commissaire divisionnaire de police Issa Keita, sous-préfet arrondissement de Kouo, Madame Oumou Mahamadou Maïga, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Konina, M. Elhaj Oumar Tal, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Sorobasso, Mme Maïmouna Djakite, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Bongoso, Mme Mariam Daou, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Urukela, Oumar Djenta, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Zembala, Mme Urukia Boare, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Miena, Sedou Guindo, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Zanzoni, Mme Fata Sissoko, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Thierry, François Mungoro, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Sanguela, sous-lieutenant Oumou Sidibé, sous-préfet arrondissement de Maou, adjudant-chef Idrissa Dambélé, sous-préfet arrondissement de Boura, adjudant Moussa Diara, sous-préfet arrondissement de Zéna, Gabriel Wanzou Tera, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Timissa, commissaire de police Abdraman Seri, sous-préfet arrondissement de Mafouné, adjudant-chef Suleiman Diara, sous-préfet arrondissement de Siela, adjudant-chef Issa Sidibé, sous-préfet arrondissement de Benena, Moussa Djamoutene, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Koula, Madame Sitan Koulibaly, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Fani, Nyan Van Velay, Blakoni, adjudant-chef major Moussa Togo, sous-préfet arrondissement de Djeli, Yaya Balé Togo, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Nokara, Adama Damele, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Tabi, lieutenant Massa Koulibaly, sous-préfet arrondissement de Dumpa, Madame Fatmata Morba, attaché d'administration, sous-préfet arrondissement de Dumbara, adjudant-chef Yakouba Kalakojo, sous-préfet arrondissement de TJ, adjudant-chef Ibrahima Mangara, sous-préfet arrondissement de Djona, adjudant-chef Djagarija Kane, sous-préfet arrondissement de Dala, adjudant-chef major Yakouba Di Koba Koulibaly, sous-préfet arrondissement de Galou, adjudant-chef Ishaka Keita, sous-préfet arrondissement de Boulkesi, lieutenant Ousmane Koulibaly, sous-préfet arrondissement de Nyangasadjo, adjudant-chef Ali Tangara, sous-préfet arrondissement de Kamioné, adjudant-chef Djibril Kone, sous-préfet arrondissement de Takouti, lieutenant Sekou
Amadou Sako, sous-préfet arrondissement de Kani Bonzon, adjudant-chef major Soliba Diara, sous-préfet arrondissement de Koulungo Habe, adjudant-chef Marie Fongoro, sous-préfet arrondissement de Sal, adjudant-chef Mamadou Traoré, sous-préfet arrondissement de Ouroli, adjudant-chef Modibo Traoré, sous-préfet arrondissement de Borko, adjudant-chef major Ibrahim Alassane, sous-préfet arrondissement de Djankabou, adjudant-chef major Zaouber Alouseni Touré, sous-préfet arrondissement de Dinangourou, adjudant-chef Nekoro Maray. Djankabou, oye Babaliba Oukadougui. Aha. Koro, on sont partis là-bas. Dinangourou, adjudant-chef Brahma Berthier, sous-préfet arrondissement de Korokopo Pédé, adjudant-chef Mahamadou Doumia, sous-préfet arrondissement de Kassa, adjudant-chef major Issa Djakité, sous-préfet arrondissement de Mentoumou, M. Lamine Chebani Maïga, secrétaire d'administration, sous-préfet arrondissement de Ireli, Ireli Dougoudoumai, Ireli Meri Ali Ambafo, adjudant-chef Hollande Mata Edea, Mitterrand, Jacques Thievray, oh, Jacques Taray, ale Taray Ireli. Taranga Kabasu Nanga Mnyosum Betike, Yasa Avion Asegajiki. Sous-préfet arrondissement de Ireli, adjudant-chef major Yaya Touré, sous-préfet arrondissement de Baï, Ouye Boulaonga Dougouye. Adjudant-chef Mamadou Kone, sous-préfet arrondissement de Wangoro, adjudant-chef major Moussa Doumia Wangoro, Ouye Cheikh Aruna Nounou, Oluga Dougou de Wangoro, Alere Wangoro Mary, Ho, Akara Sisangone, Akara arrondissement, oh, ni Fangaka Lasigide Minganga Taïsa, Ouye adjudant-chef major Moussa M. Doumiaye. Nous nous Maouye, Mamounou, non abefolu sous-préfet, préfet Fitini. Olu fana ta sigi nin dugu nungono n'olu ye arrondissement ye. Jamana kuntigi ale ka représentant de nunu ye. A ka représentant fɔlɔ marabolo kɔnɔna na o ye gouverneur ye. Filanan ye préfet, sabanan ye sous-préfet. Donc nunu bɛɛ lajɛlen fana bɛ baara kɛ gouverneur ale ka yamaruya de kɔnɔna na. Gouverneur fana bɛ compte rendu kɛ ministre de l'administration territoriale ye. Donc jɔyɔrɔ dilen filɛ maa minnu ma nin ye sɔrɔdasiw b'u la polisiw b'u la gardiw b'u la mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka mɔgɔw b'a a la n'o ye corps professoral mɔgɔw ye olu yɛrɛ fana ka mɔgɔw bɛ a la n'o ye Ousmane Christian Jara ninnu ka maaw ye olu yɛrɛ fana bɛ a la jɔyɔrɔ dira a bɛɛ lajɛlen ma nka ne ye min kɔlɔsi u ye musow bila ka na yɔrɔ la minnu ka surun Bamakɔ la dɛ Nord yanfan in fɛ yen bɛɛ ye sɔrɔdasi yɔrɔ yɔrɔ ka surun camancɛ ninnu na olu bɛɛ ye sɔrɔdasi maintenant yɔrɔ minnu ye Segu yanfanw ye k'a daminɛ Segu la ka na Sikaso yanfanw ni Buguni yanfanw u y'olu kɛ fɛnw mɔgɔw ye préfet ka tɔgɔ mɔgɔw ye u y'a ɲami ɲɔgɔn na conseil des ministres a ma dan o ma ministre so min bɛ sifinw ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ kunna o ka secrétaire général ye Modibo Traoré ale inspecteur des jeunesse ye ale de taara ka bila Amadou Jara Yaliku ye o nɔ na ministère de l'agriculture la sa président directeur général de la compagnie malienne de développement textile n'a ma fɔ ma ko CMDT o dira Mamadou Moussafa Jara ma ale bilara nango o nɔ na min ye kuma lasew la sa ka ɲɛfɔli kɛ gouvernement ye ministre min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamadou Kasoge ale ye gouvernement ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye notaire ye Mali notaire k'olu bɛna na u ka lajɛ belebeleba kɛ lajɛ in kɛkun ye min ye sa sariya yɛrɛ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye forum ba ye o kan ka sigi sariya bolofara minnu b'an ka jamana kɔnɔna na sa k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka labɛn kɛ u ka kunda yanni u kana forum ba in kɛnɛ kan o de la sa min ye notaire ye olu ta ye sini ani sinikɛnɛ ye kalo in tile 18 n'a tile 19 olu bɛ u ka état généraux kɛ u ka notariat baaraw bɛ kɛ cogo min notariat kan ka kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu kan ka don a la k'o sɛbɛn kɛ sa ka tila ka bɛn ni forum de la justice ye u y'a yira sa k'a fɔ ko laɲini kɔni bɛɛ kɛkun ye min ye o ye nin waati in na sa sariya so kan ka baara ta cogoya min na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ministre min bɛ refondation kunna n'o ye
professeur Ikasa ye a ko ko min ye jamana kɔnɔna na ale tun ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres la k'a yira k'a fɔ ko maaw hakɛ dɔɔni min ye jamana baarakɛlaw hakɛ dɔɔni jamana kɔnɔna na k'o baara daminɛna ko kabini juillet kalo tɛmɛnen fo kana se nin waati ma sa n'o ye juillet kalo tile 15 ye k'u ye min sɔrɔ mɔgɔ la maa minnu bɛ yɛrɛ ni olu yera k'a fɔ k'u bɛ baarakɛyɔrɔ la maa 153 410 k'o de sɔrɔla ko n'i y'a jateminɛ sa ko maa minnu yɛrɛ bɛ yen bi n'o bɛ bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa o ye maa 113 464 ye ko maa min bɛ ka ɲini n'o ma ye hali bi o ye maa 40 245 ye kɛba tɛ taa baarakɛyɔrɔ la ten sa a ye dɔ kɛ yɔliyɔli la dɛ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan ye ko olu ani Bamakɔ district kɔnɔna na k'olu dɔw de kɔni ma se ka kɛ fɔlɔ ko nka ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan k'u bɛna fɛɛrɛ sigi k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa o baara bɛ se ka kɛ cogo min ale kɔni ye laɲini min kɛ o ye k'a fɔ baara bɛna kɛ cogo min na sa septembre kalo maliden minnu bɛ kɔfɛ olu ka baara u ka se ka sigi sen kan a baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ yaasa olu bɛ dɔn minnu bɛ cɔli la Bamakɔ yan ko hakɛ na di olu ma k'a f'u ye ni nin waati in dɛmɛna n'o ye le 30 septembre ye an di maa jate tuguni i bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ i tɛ yen a b'a dɔn baarakɛyɔrɔ minnu na mɔgɔ tɛ taa kosɛbɛ yan gouvernement ka baarakɛyɔrɔ minnu na ORTM b'a la poste b'a la douane b'a la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw de bɛ yen u bɛ yen u ka sara bɛ yen mais u tɛna jamais i t'u ye dɛ n'i y'a yɔrɔ yɔrɔ ta stagiaires de bɛ baara la san 5 u bɛ stage la u tɛ ka sara wa u bɛ fɛn bɛɛ kɛ nka n'a fɔra ko formation nana o stagiaires olu tɔgɔ bɛ bɔ a la ko parce que ko olu tɛ fonctionnaire ye san 5 e bɛ yɔrɔ la e bɛ baara kɛ ni formation nana c'est comme sisan a ka fɔ ko jani na k'an ka dɔ bila ka taa formation kɛ présentation na assisté la ordinateur an ka bɔ bon Amara tu n'as pas été recruté an bɛ Musa bila ka taa Musa ye directeur den an b'ale bila ka taa e ka to yan o n'a ɲɔgɔnnaw de ka ca quoi injustice dan de don faut que gouvernement k'a la et puis mɔgɔ min bɛ yen bi k'olu tɛ taa baarakɛyɔrɔ la Bamakɔ kɔnɔ o dun bɛ sara ta dɛ wa olu le i b'a mɛn olu de da ko cɛ k'an ka sara ma kɛ minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ olu t'u plaît dɛ minnu bɛ tɛ taa olu de b'u plaît ministre de l'agriculture ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya silisi jamanaw tun bɛ ɲɔgɔn ye min an fɛ yan ko u ka ɲɔgɔn ye in ko a baara kɛcogo ɲɛna min ye états généraux in ye sa k'a kɔni a to u kun tilennaw ka kɛ kelen ye baara minnu bɛ yen n'o ye bolo ni ɲɔgɔnma ye partenariat hukumu kɔnɔna na sa ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ko u bɛna olu kɛ bɛrɛ kɔnɔna na baara fana na fana k'u bɛna kun tilenna kelen ɲini min ye sɛnɛ kɛcogo ɲuman ye nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min u ye bɛnkan fana kɛ fana k'a fɔ ko ni maa o maa n'o kan ka musaka ɲini u k'u hakili to ɲɔgɔn na musaka ɲini na yaasa u bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo di u ka jamana sirisi jamanaw kɔnɔna na o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen u ye kimɛli mun kɛ nafa mun sɔrɔla o la o lawaleyali fana u ka teliya jamanaw kɔnɔna na minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye a kun fori yɔrɔ fana y'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kun ye baaraba dɔw kɛ ko olu ko fana ko olu bɛna sigi sen kan minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna n'o ye Alihamdu Agi Iliyɛni ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko président ye kuma min fɔ Sikaso k'a lawaleyali baaraw bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan ka sarali kɛ k'a sɔrɔ wari ma bɔ nin kalo in tile 18 n'o ye sini ye k'a bɛ daminɛ Bamakɔ district la fɔlɔ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen n'i bɛ se ka olu sara k'a sɔrɔ i ma wari don maa bolo carte d'identité bɛ a la ni polisiw y'i fiyɛ circulation na o b'a la wolosɛbɛn bɛ a la ani impôt k'u ye nin ta ka Bamakɔ ta fɔlɔ o bɛna kɛ sini o baara bɛ kɛ cogo di kɔdi jumɛn bɛna di ni polisikɛ ye file fiyɛ i la a ko bɛ kɛ cogo di anw kɔni u ka da o minɛ dɔrɔn kuma dɔ la fɛn tɛ k'an kun ni fɛn ma k'i kun sa mun de bɛ kɛ ni fɛn tɛ e ka orange kɔnɔ fɛn tɛ e ka move kɔnɔ mais u bɛ fɛ k'a kɛ ni move de ye fɛn t'o don si kɔnɔ o yɛrɛ t'e bolo fana e bɛ moto sanfɛ o bɛ kɛ cogo di an bɛ taa n'i ka moto ye fɔlɔ cɛ moto caman bɛ minɛ o la dɛ donc ko minisiri ko u bɛna na nin baara in kɛ Bamakɔ de pere taara
k'a kɛ ale kɔnɔna na an bɛna tila ka segin ni kunnafoni kan parce que ministère mɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ ko u bɛna u ka mɔgɔw bila ka ɲɛfɔli kɛ pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamuya nin ye ko wulitɔ ye dɛ ayiwa conseil des ministres yan'a ka wuli an terimuso n'o ye colonel Asaba Jalo ye ale ye laseli kɛ banaba fila in kan a ko min kɔni ye covid ye ko kura ma ye o la dengi ko kura dɔw yera o la ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan président kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ sa maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la min ye bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ ye an ka tangalanw fara k'an bolo la yaasa an bɛ se ka kisi bana jugu ma cogo min Bamako nin kalo in tile 16 secrétaire général du gouvernement min ye Burama Kulibali ye an balimakɛ n'o ye Ibrahima Tumbo ye kunnafonidila don ale yɛrɛ ko a taara ka kɛ ɲɛmaa ye kunnafonidi ɲɛmaa baarakɛyɔrɔ la sa baarakɛyɔrɔ min sigilen don maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ ni Mali kan ka wari sara u ye ka kɛ n'an ka gɛlɛyabaw ye n'u b'a fɔ ma ko autorité de gestion de réparation en faveur des victimes des crises au Mali o communication u y'o di Timbo ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a k'a cɛsiri Zein a ka ɲɛ a bolo ka tɛmɛ baara tɔw bɛɛ lajɛlen kan cɛsiri ni timinandiya kɔnɔna na kɔmasegin baara ka kɛ ni ANR ye min ye maître Ate ye a n'a ka maaw olu tun bɛ Gawokaw fɛ yen kɔmasegin y'a to sa Gawokaw yɛrɛ ye kimɛli kɛ baara minnu layidu taara assise senfɛ n'o kun kan ka kɛ u fɛ yen Gawo mun sera ka kɛ mun ma se ka kɛ olu yɛrɛ b'a fɛ mun ka kɛ laɲini kura jumɛn b'u fɛ sa ka kɛ n'u ka laɲini kɔrɔlenw ye maître Ate n'a ka maaw kɔni ye kuma di Gawo maabaw bɛɛ lajɛlen ma maaw caman nana ka na o hakilina fɔ fɛɛrɛ min bɛ Gawo b'a dɔn olu ko basigi ni balo de ko ka ANR yɛrɛ to yen an ko on laissé ko ɲɛsin lakanako ma olu fɛ yen yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min na Kayi min ye dugutigiw ye kabilatigiw olu kɔni sisan u y'olu wele ka kalanko kunna Kayi ale kɔnɔna na Mali drapeau ko kɔni na yan ka dugutigi bɛɛ lajɛlen ka so kunna sa yaasa k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye dugutigiw ye baara in y'a to fana ɲɛfɔli ka kɛ u ye yaasa u jɔyɔrɔ ko u ka baaraw an'u ka nafa min bɛ u yɛrɛ la jamana kɔnɔna na ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka ko kuncɛ sa u kɔni ye drapeau yɛrɛ kɛ Kidalikaw fɛ yen Dada Agali ale de kɔni taara ka kɛ CNJ ɲɛmaa ye Kidali région kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Mali tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka bureau sigi Kidali denmisɛnninw olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri tɛmɛnen k'a jira sa k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'u wasa don Dada la min ye kalata senfɛ kalata min y'a to sa u ka bureau ba ale sera ka sigi n'o ye Kidali bureau ba ye u y'a jira k'a fɔ ko chef de cabinet n'o ye gouverneur ye o tun bɛ a kɛnɛ kan Kidali préfet tun bɛ yen ka taa se maa caman ma maa minnu bɛ yen n'u nana ko in jateminɛ u bɛɛ lajɛlen jɛra k'u wasa don Dada Agali la k'ale ka kɛ CNJ ɲɛmaa ye Kidalikaw olu fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kunnafoni na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a k'an bɛn